ko kuna foni sɛgɛ sɛgɛli o de bɛ ma kuna sirilen na wasa kanubagaw bɛ fɛ k'a dɔn kibaruya jumɛn bɛ an ka jamana kun kan Fanta Tumota kibaruya caman bɛ jamana kɔnɔna la nka ka kɛ ni waati n'a cogoya an se mana kɛ min ye an m'a nɛn don la ka fɛsɛfɛsɛ bakurubaw la min bɛ tali kɛ kiiritigɛlaw ka lapasa jɛkuluba Sam ani Silima u kɔni ye hakilijagabɔ kɛ ka gafe dɔ bɔ mun ye bataki ye ka kangari da jamanaden caman ɲa mɛ don min na i ko bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kiiri ko min bɛ sen na n'o ye siga min talen ka da bubu n'a jɛ caman kan ni maa caman datugulen don a ko la nin waati na n'o ye Arasibasi ni a jɛw ye ko maaw kɔni b'a la ka dusuma kasaya ani k'a dɔn kuma lankolon caman ta bi k'o kɛ kɛrɛmatigɛliba ye ka ɲɛsin kiiritigɛlaw ni kiiribo dɔw ma janko ko ninnu bɛ mun bolo k'u b'u tugu ladɔnniya joona joona u ka jisumanin k'u koli ji la n'o tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko magisiraw tɛna sigi k'u da di ka o ko ninnu taacogow lajɛ ten ko kangarida ka fisa wuli ka bɔ n den de sigi an bɛna kuma bataki kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la n'o bɔra yen an ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don lakanako ma olu ka bolofara min ɲɛsinnen finitigilakaw ka kisa ma olu fana ye gafe kɛ gafe min na u y'a sɛbɛnciya k'a fɔ an ka finitigilakaw kɔni jan dɔ dara u ɲɛ nin cogoya laban in na nka min ye a kɔtɛ ma dɔn ni k'u ye Bamajiw fan fɛ sabula maa 4 u y'olu bunɛ maa caman bunɛna u nila Bamajiw la nka maa 4 su de Bamajiw bolila ka taa k'u to u ye minɛn caman taraki u la an ka finitigilaka maaw joginna nka maa ni ma bi o ko kɔnɔ an bɛna kuma o fana ka sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ ale kana na bi ye marisi kalo tile 8 ye n'o ye 8 marisi ye diɲɛ bunakun kan o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ ɲɛnamaya ka ɲɛsin musolakaw ka kisa ma jamana kɔnɔ jɛkulu caman bɛ minnu ye musolaka jɛkulu ni cakɛda bondaw ye minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka 8 marisi kɛnɛ sigi an ka jamana kɔnɔ Renouveau ka jɛkulu tilalen don a caman kɛnɛ kan bi an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la an da bɛ maga la Seydou Umaru Traoré journaliste Seydou ale kɔni labilalen kɔ a ka fa dugu ma n'o ye Bɛlɛdugu ye k'a dɔn dugu kɛmɛ yirika olu caman fɔra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛ ka taa kɛnɛ belebele dɔ sigi ka se ka a bisimila Bɛlɛdugu kɔnɔna la ka sabu kɛ a ye kɛwale minnu kɛ a n'a ka sigida yiriwa baara minnu bɛ sen na k'u ka nisɔndiya jira k'a dɔn a ka kanabilali la o kuma an bɛna an da magaw la nka jaw bɛna ye don n'a nataw la an ka jɛmukanw olu kɔnɔna la ni y'an don k'a ye bi sɔgɔmada in na bi ye ntɛnɛn min bɛnna musolakaw cɔ a la don mo ntɛnɛn min yɛrɛ ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye anw Mahamadu Cɔw bolo kisi ni nɛɛma bɛ Alakira kan kuma y'aw danse sɔgɔmada in na. aw ni ce Renouveau don kibaru suwali la maa ka ca maa miliyɔn caman ye minnu b'an lamɛn radio so sanfɛ Mali kɔnɔna la maa yɛrɛ fana ka ca miliyɔn caman ye minnu m'an filɛ jabarani na miliyɔn caman fana bɛ diɲɛ bunakun kan minnu m'an filɛ subahana mansiw ni bɔlɔlɔw sanfɛla na a bɛɛ lajɛlen kun ye ka se ka kibaruyaw sɔrɔ a nɔguni na ani minnu sɛgɛsɛgɛlen don n y'a fɔ ten bakurubaw la kiiri tigilamɔgɔw ka jɛkulu min bɛ ni o ye Sam ani Silima ye lapisa jɛkulu min bɛ Mali kiiritigɛlaw cɔ a la o kɔni ye hakilijagabɔ dɔ kɛ nin cogoya laban na hakilijagabɔ mun na u ye bataki kɛ bataki min na u kɛlen don ka bilasirali ani kangarida k'a kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'u b'a la ka kiiri min bɛ sen na n'a bɛ tali kɛ fanga dafirili ko sigali kɛra maa minnu na ni dɔw minɛlen don dɔw yɛrɛ ma minɛ fɔlɔ i k'a dɔn kiiri bɛ ka taa taabolo min na maa caman bɛ yen bi u kɛlen don k'a k'u dalagosɛ ye bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ kɛ sariya dɔnbaa ye min ye kɛrɛmatigɛli ni k'a dɔn kuma gansan caman bɛ yen u ka jate la maaw b'a la ka mun fɔ ka ɲɛsin kiiritigɛlaw ma bi janko kiiri ko in ko ɲɛ bɛ maa minnu bolo o y'a jira k'a fɔ sariya tigɛ jamana fɛn o fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ sariya dɔ de kɔnɔ kiiritigɛlaw bɛ kiiri tigɛ ni baara minnu ye a b'a la ka kɛ sariya dɔ de kɔnɔ jamana sariya ye fɛn min fɔ kiiritigɛlaw ye ka makama min da kiiritigɛlaw ka kiiri bɔlen jaabiw kan u y'u nɛ don nin bɛɛ lajɛlen la ani n ka fɛsɛfɛsɛ u ka nin gafe kɔfɔta in kɔnɔna la ka sɔrɔ k'a ɲini maaw fɛ a kɛra kiiri cakɛla wɛrɛw ye o a kɛra lapisalikɛla fɔ ka taa se maa minnu bɛ yen n'olu ye kunnafonidilaw ni maa bolofara wɛrɛ minnu bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka dusuma kasa k'a jira olu kɔni tɛ sɔsɔli kɛ i bɛ maa min fɛ i k'i ka hakilinaw di nka kiiri ye fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye kiiritigɛlaw ka bato maakama min b'u kan sariya kɔnɔ u ka bato o kɔnɔna la u bɛ k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw na kiiri bɛ baara kɛ kiiritigɛlaw ka kiiri dɔnniya ani jamana sariya ye min fɔ kiiri ko la o kama k'u bɛ bilasirali kɛ bɛɛ ye minnu bɛ yen ni dusuma kasaya ani
juguya be kono ka ɲɛsi kiri tigilamaw ma ko k'u hakiliw fara ɲɔgɔn kan kɔni ko bonni kangarida k'a ni bilasirali kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a ko nasiratigɛ la minnu ye kunnafonidilaw ye walima u ka kunnafonidila ɲɛmaaya so minnu be u ka janto kɛ u ka maaw ka kuma fɔtaw cogoyaw la nin bɛɛ lajɛlen ye bilasiraliw ye minnu be sɛbɛkɔrɔ maanalen don bataki kofɔta in ale kɔnɔna la n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na n y'a fɔ ten tɔ Mali wolomasiri tabaw u ka ɲɛmaaya so fana ye bataki min na u y'a sɛmɛnciya k'a fɔ kibaruya dɔw tun sɔrɔla an ka lakanabaa ɲɛmaa ninnu kɔni fɛ k'a dɔn awa sibiri don minnu kibaruyaw kun y'a yira k'a fɔ bamajiw kɔni b'a la k'u sɛbɛkɔrɔ fara ɲɔgɔn kan waasa ka danna juguya walew olu boloda marabolo la marabolo min bɛ yen ni o ye mun ye o mun kɔni bɛ bo ni i k'a dɔn mun ni ale bɛ jamana cɛmancɛ mara dugu dɔ la kama an ka finitigilakaw ka lakana jɛkulu bolofara min bɛ bo ni Douaza mara la olu kɔni wulila joona ka se ka taa jateminɛ kɛ waasa bamajiw mana kɛ walejugu ko labɛn mun na o sow bɛ se ka waraka cogoya min na taara baaraw sabatilen kɔ u segintɔla nɛgɛ kaɲa 9 waati kilo 12 bɔɲanko bo ni masurunya na jugu ninnu kɔni ye dɔw taara jan da an ka finitigilaka ninnu ye mun mugu kɛriw sɛbɛkɔrɔ juguyara ko a kɔni kɛra sababu ye ka se ka finitigilaka maa 7 olu bɔɲanko jogin 7 mun na 4 ta olu ka sɛbɛkɔrɔ jugu i n'a fɔ communiqué in y'a jira cogoya min na nka min ye k'a dɔn juguw kɔni fa fɛ k'a dɔn an ka finitigilakaw ye maa caman bɔrɔndɔ minnu na u bolila k'u ka su dɔw to tɛgɛ dara o su 4 kan o bɛɛ lajɛlen ye bamajiw ye min ye minɛ ye sa n'o ye cɛnnikɛ minɛ min bɛ u bolo o caman fana tarakilaw la an ka finitigilakaw fɛ o kama chef d'état major général des armées n'o ye finitigilakaw yɛrɛ ka ɲɛmaaba ye ale ye foli ani nisɔndiya yira jamana ɲɛmaw cɔ a la ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ka nin cɛsiri ni u ye jugu dankaru la ni kɛlɛ fɛrɛ bolo jɔnjɔn minnu ye maa minnu joginna olu taara ka taa lopitali so minnu dolo la Sevare minisma ale ka dɛmɛ kɔnɔna la min ye duwawu dɔw bɛ kɛ badabada nɔgɔya bɛ se ka da olu ye cogoya min na min ye lakanako nasiratigɛ la hali bi n'a ka bɛn a yɛrɛ k'a fɔ fɛrɛ caman sigilen don senna nin waati na min kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ bamajiw la sabula munumunu salo ni colo mun bɛ yen ni u b'olu kɛ an ka jamanaw kɔnɔnaw la janko camancɛ bolo duguja dɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka finitigilakaw ka daga minnu sigilen bɛ o kɛlen don ka munumunu salo gɛyaw bolo kosɛbɛ o kama dɔw b'a la ka jakoya wɔlɔmɛli kɛ sufɛ dugutilaw fɛ u bɛna bi finitigilakaw jabalaw kan pɔsiw la ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni na hali bi finitigilakaw kɔni tɛna siraw tɛna u bolo jigin u mago bɛ dɛmɛ min na o ye an ka sigidaladenw ka dɛmɛ kɛ maa minnu bɛ yen n'u siga kɛlen d'u la ni colomaw don an ka sigidaw la ni sɔmikɛriw fɛ kibaruya jɔnjɔn ka di bonya ani karama kɔnɔ jamana ɲɛmaw ka dɛmɛ olu y'o sɛmɛnciya ka bi fanga transition nana sabula Asimi Goita min yɛrɛ ye finitigila ka kɛlɛbolo ɲɛmaa ye o taara ka kɛ jamana ɲɛmaa kɛrɛnkɛrɛnnen dangan ye min ɲɛsinnen don lakanabolo ko ɲɛw ma o kama wulikajɔ ni fɛn o fɛn danya tun bɛ finitigilakaw la kala nasiratigɛ ani mugu ni kisɛ ani i k'a dɔn laɲagarili minnu kan ka kɛ u b'o wulikajɔw la waasa finitigilakaw hali bi ni kura bɛ se ka fiɲɛ lakanabolo la majɛ minnu kɛra kabi san tɛmɛnenw na olu bɛ se ka daladilan an ka jamana kɔnɔ cogoya min na min ye k'a dɔn baaraw bɛ senna denmisɛnnin dɔ fana ale tununnen don nka tunucogo sirannen don maa caman na an ka jamana kɔnɔ min cɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ lɔgɔliden min bɛ yen ni a kɔni bɛ duguma kalanso ninnu kɔnɔna ko a bɔra u ka denbaya la ka bin ntɛnɛndon boli banna nka k'a ta o don la fɔ bi ɲɛ ma se ka d'a kan a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u taa yɔrɔ dɔn ko in kɛlen don kamanagan ko ye sabula sigasigaba bɛ maaw dusukun na lycée min bɛ yen n'o ye lycée Marie Saint Claire ye kalanden kofɔta in kɔni bɛ kalan matarafa yen nɔ an bɛ don min ko bi somɔgɔw kamana guwanlen don sabula kun b'u kɔnɔ ko a taalen bɛ ci la nka a ko dama tɛmɛnen a bɛ ɲini ka jɔ a kun kelen bɔ ɲɛ ma se ka sɔrɔ a ko ɲɛw la ni kibaruya jɔnjɔn minnu sɔrɔla kan u ka fɛɛrɛ kɛ k'a somaw ladɔnniya a ko na siratigɛw olu kɔnɔna la ni an bɔra yen nɔ kibaruyaw la an da kun sera a ma min ye Seydou Umar Traoré n'u k'a ma journaliste Seydou ale ye ni kiri tigilamaw tun sama-samali kun donna cɛ min kun kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba don k'a dɔn a ko kɔnɔna la nka kalo damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ jisuma kɛra ko fura la bɛnkan sɔrɔla minnu na kanabilali baaraw kɛra ka ɲɛsin Seydou Umar Traoré ani Adama Jara n'u k'a ma Vieblé
kama min ye ka kɛ ni Seydou Umaru Traoré bi wuli ka jɔ mun kɛ Bɛlɛdugu mara kɔnɔ janko bange mara bolo ka taa se no kan dugu tɔw ma ye maaba kɔrɔw dugutigiw ani dinɛ ɲɛmaw ka se dozow ma ni funankɛni minnu bɛ Bɛlɛdugu komini dugu 5 dugu 100 caman olu bɛɛ lajɛlen kɔni denmisɛn n'a maaba kɔrɔw bɔra ka fara ɲɔgɔn kan sibirido ni ka Seydou Umaru Traoré bisimila faso kɔnɔ k'a jira a la k'a fɔ a mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn ye faso bɛ a kɔ waasa k'a dɛmɛ bilasirali caman kɛra ka ɲɛsin a ma hali bi n'a ka bi a bɛ sigida yiriwa baara mun na a k'a cɛsiri olu fɛ waasa laɲini mun ni Bɛlɛdugu jigi mun b'a kan o baaraw bɛ se ka sabati cogo min na Renouveau tun b'a kɛnɛ kan don n'a nataw la kibaruyaw na maana ni ka ja yira aw la ladiriya ale kɔnɔna la bi ye 8 mars ye mars kalo tile 8 musow cɔla don do kɛnɛ min kɔnɔ musolakaw dekun ni gɛlɛyaba min bɛ u kan ni musow dɛni kɛrɛfɛ baara minnu tun bɛ olu bi sɛbɛkɔrɔ maana ni ka laɲini kuraw kɛ musow ye laɲiniba mun bɛ senna musow fɛ o dɔ ye musow ni cɛw ka damakayali min do hakɛ nasiratigɛ dɔw la ni o ye baara kɛyɔrɔw ani jamana yɛrɛ sariya minnu kan ka kɛ cɛw ka se ka jɔyɔrɔw sɔrɔ ani fɛn caman musow yɛrɛ fana bɛ se ka niyɔrɔ sɔrɔ o la maaw ka da musow la ka a dɔn k'a fɔ ala ka danfɛnw don hakili min bɛ cɛw la o hakili kelen de b'u la o fana bɛ se ka jɔyɔrɔbaw fa kɔni ye musow ka wulikajɔ ni cɛsiri ye jamana faamaw ka bɛjɛ fanga kɔnɔ hakilina ɲuman caman taara ani dɛmɛ caman kɛra ka ɲɛsin musow ma n'o bɛ tali kɛ sugantili bunakun ka baaradaw ni jamana ka foroba cakɛyɔrɔw ni cakɛ mankan yɔrɔ wɛrɛw la olu bɛ senna nka hali bi musow bɛ wulikajɔw la kosɛbɛ mars kalo tile 8 mana se u b'u ka hakilinaw ni baabu ta minnu na u bɛ wulikajɔ kuraw sabati waasa u ka kow bɛ se ka ɲɛnamaya cogoya min na baaraw bɛ senna an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ yen ni olu kɔni y'a kanu Renouveau ka y'u ka kɛnɛ kan caman bɛ yen sɔgɔmada in na an ka jɛkulu carin-carinen don maa minnu bɛ yen n'u ka wele sera an ma ka se ka t'u ka 8 marsiw ɲɛnamayali baaraw kɛ ka na kibaruyaw cɛri ladiriya ale kɔnɔ cɛdenw m'u sen kan ni ala sɔnna a ma bi su in na ani sini fɛn minnu mana sɔrɔ o kan olu na di aw ma ladiriya ale kɔnɔna la bamananw ko ɲɛdingɛ dun yɛrɛ bɛ kɔn kasi ma yanni bi cɛ jɛkulu dɔw ye 8 mars kɛnɛ sigi ka se ka u ka hakilinaw maana o dɔ ye an fɛdi ye minnu na olu ye kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ mun na ka baabu k'a la ka 8 mars ɲɛfɔliw kɛ ani gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ nin waati ninnu na ka u nɛ don olu la k'a dɔn Amadu Jara taara o ja dɔw ta min ye Birahima Sogoba min ye ale bɛ ɲɛfɔli dɔw k'a koɲɛw kan an k'a lajɛ i n'a fɔ u delilanko don Association malienne des femmes pour la formation, l'écologie et le développement. Ale ye bi tile in labɛn ka ɲɛfɔli caman kɛ muso ye coronavirus bana kɛlɛli hukumu kɔnɔna na. Nin tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye welewelemadakan bila musojɛkulu caman ma k'u k'u cɛsiri kosɛbɛ bana in kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ. mars kalo tile 8 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye musow bolo musow y'o sɔrɔ n'u ka kɛlɛ ye ka se k'u ka josariyaw sinsin donc o don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲinɛnta o thème o kunnafoniw bɛ bana in kan bana min ye diɲɛ bɛɛ labɔ n'a bɛ fɔ o ma ko covid-19 o kunnafoni b'o kan donc comme an bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ depuis décembre 2019 musow dɛsɛlen bɛ fɛn bɛɛ la musow tɛ se k'u ka bololabaaraw kɛ musow tɛ se k'u ka jagow kɛ foyi fɛn bɛɛ bloquelen don o tɛ Mali dɔrɔn o ye diɲɛ fantan naani bɛɛ ye o de y'a to an ye nin conférence sigi walasa musow ka u sen don bana in kɛlɛli la bana in ka taa ka bɔ an da la. Commune 3 mairie nɔnabila tun bɛ kɛnɛ in kan wa a y'a yira k'a fɔ ni hakilina ninnu bɛ kɛ sababu ye k'olu dɛmɛ u ka baara la min b'a to bana in bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Musow bɛ baara min na jamana kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la olu y'an baw de ye an musow do an balimamusow do an'an denw donc u bɛ fɛn o fɛn na u bɛ jamana ka ɲɛta baara de la donc ni u ka don sera tantɔ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ baara min na u bɛ jamana ka baara la a bɛ kɛ an ma wajibi ye an ka y'u kɛrɛfɛ pour que ka u dɛmɛ baara in an ka se k'a kɛ cogo min na o de y'a kɛ sɔgɔmada in na wele bilala ma an nana ka na yir'u la k'a fɔ u bɛ baara min na hali bi u k'u cɛsiri non seulement u k'u cɛsiri pandémie ko in na mais jamana bɛ gɛlɛya fana kɔnɔ donc musow jɔyɔrɔ ka bon jamana ka basigi la. K'a fara kunnafonidiw la min bɛ tali kɛ coronavirus kɛlɛli la nin ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan musojɛkulu ninnu minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Association des femmes pour la formation, l'écologie et le développement kɔnɔna na olu ye jɔnjɔdiw kɛ maa minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ muso ka ɲɛta sabatili la. tabarikala jaw tara Amadu Jara fɛ kumaw lasera Birahima Sogoba ale fɛ gɛlɛya mangani dɔw jateminɛna ɲina 8 mars la o dɔ fɔlɔ bɛ tali kɛ fini na sabula maa caman bɛ bi yɛrɛ 8 mars yɛrɛ a kɔni jali olu bolo kosɛbɛ o ye fini min bɛ bɔ a cɔ a la ka se k'o sɔrɔ bi ni sini kɔnɔ ka se ka u yanba n'o ye dɔɔni nka ɲinan ta u jigi wari la dɔɔni a ma sɔrɔla k'a fɔ
laadala fini bi bɔ cakɛda bonda l'usine minnu fɛ o dɔ bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ ni o ye Comatex SA san o san laadala ni 8 mars fini bi bɔ ale de ka wuli ka jɔ fanga ka bon sabula ale bɛ fini hakɛ min bɔ o dɔgɔni dagosi ka bon kosɛbɛ ɲinan sa kɔnɔ gɛlɛyaba binna Comatex kan min kɛra sababu ye dɔw ka jatela u ye so ci tulu da dɛmɛ kun coronavirus bana sɛbɛkɔrɔ maana na nka yɛrɛ k'a fɔ Comatex yɛrɛ dala bɛnni na baara ɲɛnamaya cogo de kɛlen don gɛlɛyaba ye dongo juguya jateminɛla la ka se fɛn caman ma o kama maa 1600 bɔyanko kun bolo bɔra baara la minnu tun bɛ kɔlɔbɔ la nka minisiri kura min ɲɛsinnen don lisiniw ka kisa ma ale kɔni taara kalekasiyɛn kɛ kosɛbɛ ko a ko bɛna ɲɛnabɔ nka min ye Comatex ma se ka fini jɔ a jɔyɔrɔ la finiko la ɲina o kɛra gɛlɛya ye donna nataw la cɛsiri kan ka kɛ minnu ka se ka ɲɛnabɔ waasa jamana bolofara maa minnu da dumuni dulonnen don Comatex SA la olu fana bɛ se k'u ka baaraw kɛ ladiriya kɔnɔ cogoya min na coronavirus yɛrɛ bana ko min bɛ senna min y'a mɛnna k'a fɔ fura b'a la ka ɲini fura minnu bɛ yen n'o bɛna kɛ tuguci ye ka kɛ jamanadenw na waasa u bɛ se ka kisi coronavirus bana ma cogoya min na a bɛ fɔ o de ma nansarakan na ko vaccin o tuguci fura Mali kɔni ye miliyari caman dasi o la min bɔra Inde jamana maaw fɛ o kɔni donna pankuru la kunfɔlɔw kɔni bisimilara an ka jamana kɔnɔ nin cogoya laban ninnu na pankuru jigi kɛnɛ kanna na min yɛrɛ ɲɛmaaya a kɔni taara bisimila ni minisiri ɲɛma Moktar Wane ani a ka jamakulu dɔw ye Renouveau taara kɛnɛ kan Maliki Jalo tun bɛ an bɛɛ lajɛlen co a la vaccin min kan ka na waasa ka Maliden yɛrɛ lakisi coronavirus ma n'a kunfɔlɔw donna kaban ko kɛra cogo di Maliki Jalo boloci fura min kɔni nana o hakɛ ye 396 ye wa a sela ka se Mali la ala ni dɛmɛbagajɛkulu dɔw sababu n'o dɔ ye diɲɛ seleke naani tɔnba min ɲɛsinen don kɛnɛya koɲɛw ɲɛnabɔli ma jamanakuntigi Bandaw fo ka taa se premier ministre ma Moktar Wane olu bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni nin boloci fura ninnu nali ye Mali kɔnɔ walisa ka se ka coronavirus bana kɛlɛ an kun kan k'a sɔrɔ an yɛrɛ ka baara kɛcogo la an kun kan k'a sɔrɔ fin mars ni ala y'a kɛ le 5 mars la première semaine du mois de mars dɔgɔkun fɔlɔ yɛrɛ an ye nin sɔrɔ an ta ye nisɔndiya ani foli de ye o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko gouvernement ye min fɔ a y'a kɛ o bɛ fo la o nisɔndiya filanan ye jumɛn ye bana ye an b'a dɔn a ka jugu an bɛ geste barrière kɛ furaw bɛ kɛ ni vaccin nana o fana bɛ mɔgɔw hakili lasigi kosɛbɛ minisiri min ɲɛsinen don kɛnɛya koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko bolociw bɛna daminɛ dɔgɔkun nata ninnu na wa mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw bɛ yen nɔ a kan ka daminɛ minnu na baara na bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ parce que baara ni a bɛ kɛ mɔgɔ dama de la n'o ye dɔgɔtɔrɔ ye bɛɛ b'a dɔn dɔgɔtɔrɔ de ɲɛsinen don banaw ma donc olu kan ka lakana mɔgɔkɔrɔbaw kan ka lakana parce que bana n'a yɛrɛ la ka jugu mɔgɔkɔrɔbaw ma olu bɛ lakana k'a ta san 60 la ka yɛlɛ olu bɛ lakana mɔgɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ bana wɛrɛ b'u la n'o ye jabɛti ye n'o ye tension ye n'o ye bana wɛrɛ ye i bɛ bana min na i bɛ fura ta don o don ɔ kɔrɔ ni covid nana o tigilamɔgɔw la a bɛ juguya olu de bɛ a bɛ k'olu de la olu tɛ se ka kɛ jama kɔnɔ n'i ma olu jate k'u ɲini o baara daminɛna ka ban an bɛ tila o baara la an kɔni tɛ mɛn bilen parce que n'i ko k'i bɛ don fɔ i kana don parce que ko baara ɲɛ caman bɛ yen mais a daminɛna jateminɛ daminɛna baara in fana b'a daminɛ Bamakɔ de kɔnɔ o kɔrɔ tɛ k'an ɲɛna région tɔw kɔ dɛ an ma ɲin'u kɔ dɛ mais baara n'a taabolo don Mali kɔni ye min laɲini kɛ coronavirus fura ninnu na a bɛ t'i jɔ fɔ boloci fura 1,400,000 na tɔ min tola n'o mana o kɔni bɛ t'i jɔ fɔ 1,100,000 ɲɔgɔn na wa jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'o tɛna mɛn bilen n'a ma se Mali la. Voilà. Maliki Jalo ale tun b'a kɛnɛ kan na ko in na fɛn min kan ka fɔ sisan o ye k'a fɔ maa dɔw kɔni b'a la ka kunnafoni dɔw dili daminɛ kosɛbɛ ka se ka maa dɔw lamuruti coronavirus ale tuguci baara koɲɛw la an bɛ min fɔ jamanadenw ye o ye k'a fɔ jamana faama minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali marali la kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri min ɲɛsinnen kɛnɛya ko ma ale nakun ye kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na ni olu mun ye kɛnɛya dɔnbaga lajɛw ka se dɔgɔtɔrɔ jolenw ma n'u ye jateminɛ mun kɛ k'a fɔ fura mun bɛ yen a bɛ Maliden kisi ka i tagan fura mun bɛ yen n'a bɛ Maliden kisi ka i tagan o kuma an ka fɛɛrɛ kɛ
ka jamana ɲɛmaw o ka hakilinaw ko olu la ɲagari nka an kana kɛ sababu ye ka burujali ta ka ɲɛsin olu ma miliyari hakɛ min bɛ n'a donna coronavirus vaccin na dagosi ka bon kosɛbɛ fɛɛrɛ ka kɛ a fura mana sɔrɔ walima ka maaw kisi waasa jamana yɛrɛ ka jɔ sen wɛrɛ nafolo ka don olu da fɛ sabula kabi sa 2012 jamana bɛ bise baza kɔnɔ musaka bɛɛ lajɛlen b'a la ka taa lakanako la jamana ka yiriwa sira tɔ minnu bɛ n'o ye secteur de développement wɛrɛ tɔ minnu bɛ gɛlɛyaba bɛ yen a ma sɔrɔ k'a fɔ ko lakanako an b'o la coronavirus ko nana bila a cɛ ma musaka fana fagama nana ta tuguni ka don o banako da fɛ nin bɛɛ lajɛlen de bi jamana yiriwa baaraw sensumaya ni fura sera ka sɔrɔ minnu bɛ maliden kisi ni fura lakika don k'a jɛlen ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw n'o ye dɔgɔtɔrɔw ye olu yɛrɛ y'a lamariya a ka kan an ka ɲɔgɔn bilasira waasa maliden bɛ se ka tuguci baaraw sɔrɔ k'an kisi bana ma cogo min na a ko kɔni mɛ ta sanji kɔrɔ wɔsi tɛ dɔn jamana kɔnɔ hakilina fɛn o fɛn mana ta bɛɛ fanga yɛrɛ y'o de fɔ bɛɛ k'i hakilina fɔ nka hakilinaw ka fɔ jamana ka hɛrɛ ni jamanadenw ka hɛrɛ kama saga bi naani fila bɛɛ nɛgɛ ɲɛ 7 ka nin waati na Renouveau don kibaru kɛrɛnkɛrɛnna an ka kibaruyaw ka di maa mun ye a bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ la fana tɔmɔta an bɛ kibaruya kunfɔlɔw sunsuru yan yanni an ka taa munumunu kana tuguni. Bon, i ka montre bɛ retard la 43 de bɛ sɔɔni 44 e bɛ 42 la i tɛ tila i k'a bila heure la 8 bɛ jamana dɔw kan baasi tɛ 9 bɛ jamana dɔw yɛrɛ kan an bɛ fɔ Amadu i ni ce kunnafoni ɲuman dili la an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ taga Sori Ibrahim Diallo fanfɛla la sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ cogo di sɔɔni an bɛ na wele bila Sori ma anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Fuseni Dawu ka yamaruya kɔnɔna la sanga kunkolo ni an ni Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ.